Koge. Ngale? Nam. O yi kilale ya? On kilala. Vasite. Niku, imajiya. Njiwa. Ne tun ɲɛ b'a ni baw lamunumunu na dɛ ɲantuma taar'u bila bin na kɛ e bɛ ka ɲini mun na Seri de mɔna a ye ne lawuli ni seriko kuma ye sisan seri mɔna n yɛrɛ ɲɛ t'a la jɔ ɲagali jogo dɔ b'i la ne m'a f'i ɲɛna a ma ɲi fiyewu tiɲɛ a bɛ waatini dama dama bɔ n ci bɛ taa kungo la k'a sɔrɔ e ka daraka ma mɔ i y'a dɔn o tɛ ko cɛ ɲuman ye dɛ sanga n'a ka waati e bɛ ka seri doni ta ka n ci sɛgɛrɛ foro la cɛ man ɲi dɛ n'i sera k'o dabila a bɛ diya n ye kojugu ne furunin kanu n'i ka kuma mɛn ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka n jogo in bɔ nɔ nka sigi de bɛna a bɔ n na baasi tɛ mina ayiwa Yiri bani. Eji, seri sigilen no yiri kɔrɔ. Ɲagali. Ne kɔngɔtɔ ka tile. Ne b'o kɔrɔ dɔn ni e ka daraka dunni. Munna? N'a fɔra don o don ko ne nji bɛ bɔ ni baganw ye k'a sɔrɔ e ka darakaw ma mɔ. O ye kosɛbɛ de ya? Ji, kalo 1, kalo 2, kalo 3, fo san 4. I y'o sɔrɔ jogo kelen kan i somɔgɔw fɛ yen nɔ i kɔni b'a dɔn o bila man di tile kelen nka ne b'i deli halisa i ka yafa n ma Baasi tɛ ne yafalen d'i ma Ji i delilen yɛrɛ de don yafa n ma n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan Ɲagali ne ko i ma n ko n yafalen d'i ma kaban Dana e kɛra ne dɔ de ye sisan e ye ne kɔrɔkɛ muso ye cogo min na i ka kan ne nji yɛrɛ la ten n'Ala sɔnn'a ma n bɛna fara i kan ka jogo in ko ka bɔ i la dɔɔni dɔɔni ni n bɛ wuli n bɛ soli k'i lawuli o bɛ diya n yɛrɛ de ne bɛ taa fɔlɔ baasi tɛ i tɛmɛtɔ i k'i bolo fili bani ninnu yɛrɛ awɔ n y'a mɛn I kɔni ma ne to yen ka taa muso wɛrɛ furu wa nka i bɛna bɔnɛ i ɲɛ la kabi i dara i ma bɔnɛ mun ɲɔgɔn na ye ne kɔni ɲɛ t'o bɔnɛ la fan si fɛ fo n'a kɛra i ka fanfɛla ye sa kɛ subaga o ka fisa suba kanfɔla ye dɛ mun kama i bɛ nin ŋaniya juguya sugu miiri ne ye dɛ i tɛ mun kalama ne de bɛn'o f'i ye i ye muso min ta muso in kun hakili la k'a bɛna sigi dɔgɔkɛ de kun koyi Matu, nam Ɲagali ja sigi kura ma nɔgɔn tan ni Ɲagali hali n'i ma fɛn f'o la ɲɛda kuraw jogo kuraw ani taabolo kuraw e ma ye n'i ka kɔɲɔ kɛra u b'i sen ko jikalan na ka tila ka ko jisuma la o b'a yira k'a fɔ wagati dɔ la ka kalan wagati dɔ la sumalen don n'an y'a ta k'a lajɛ tile 15 fini yɛrɛ lajɛ kɛ i b'a sɔrɔ finman b'a la jɛman b'a la o yɔrɔ bɛ n'a taabolo ye nka min bɛ kɛ ne sɛgɛn dɛ ne tɛ ka se ka soli ka wuli de Ɲagali o ye kɛnɛma jogo de ye i jija
I ko jogo I gilan ka bɔ la joona n'o tɛ I ka sɛgɛn jubaji bɛ o de la. I ka o kuma ye tiɲɛ n'i ka kuma mɛn I ni ce ladilikanw na. O diyara n ye. Kosɛbɛ padi. Aha, kosɛbɛ. E dun y'o fɔ ka da mun kan? I kɔni b'a dɔn ko ne sɔmi ka jan kosɛbɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, n b'o kalama. I sɔmi ka jan wa I ka kegun. Caman fana b'a fɔ k'i bɛ ko dɔn. Nka Sunkalo, ne sɔminen bɛ ko dɔ la. O ka gɛlɛn kosɛbɛ. E dun sɔminen don jumɛn na? Ne kɔrɔkɛ ka kɔɲɔmuso. Kuma in fɔ kun tɛ ɲɛ dɔwɛrɛ ye. Sabula, maa kelen hakili kelen, maa fila hakili fila. O ye tiɲɛ ye. Ɲagalen, a bɛ kɔɲɔmusoya bonya. Ɲagalen, a bɛ nimɔgɔniya bonya. N b'o kalama. A bɛ dunanya bonya. Wa kɔɲɔmusoya, a b'o bonya kosɛbɛ. Nka jogo kelen bɛ yen, a kɛn bɛ ko dogo ne ni n kɔrɔkɛ fila bɛɛ la. O dun ye jogo jumɛn ye? Sunkalo, ni hakili kɔni bɛ k'an sɔsɔ fɔlɔ. Nka hali ɲagalen ko kɛcogo, a kumacogo, I b'a dɔn k'a fɔ k'a lafiyalen tɛ hakili la kosɛbɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, o ma nɔgɔn. Nka n kɔni bɛna jateminɛw boli a kan halisa. N'a kɛra cogo min na, n'i kunnafoniya. Ayiwa, baasi tɛ. Sunkalo. Nji. Naamu. E ye cɛ ye kɔni. Sali, o dun ye mun kuma ye bi? I ɲɛ bɛ taafe dɔ de la na wa? Nji, a to min ɲininka dɛ. Ka d'a kan, ne bɛ cɛbakɔrɔ dɔn cogo min na. N'i ka hakɛ dɔ bɔsili la, I b'i jilaja cogoya bɛɛ la ka se k'i k'o hakɛ lase. E yɛrɛ b'a dɔn cɔ k'a fɔ k'i kɔrɔkɛ ye muso min ta ko muso in tun hakili la k'a bɛna sigi e ji de kun. Nka a ye ne to yen ka t'o muso ta. Sali, ɲɛtɔ kɔni, o dala kuma tɛ jate sogo busonyɔrɔ la fiyewu. Mun de b'a yira ne ji la k'a fɔ k'e tɛ yen tɛ keleya kan ye? Nji, Naamu. mun b'a yira e fɛnɛ na k'a fɔ ko e kɔrɔkɛ ma taa muso in ɲini ni e tɔgɔ ye? I yɛrɛ k'a jate minɛ kɛ. N'i taara so bi, a lajɛ, muso in a fari fagalen don, a walawalalen tɛ, a ɲɛ kumunen don. Ka d'a kan, a b'e de nɔfɛ a t'i kɔrɔkɛ nɔfɛ. O de ye ko ye. Ne bɛ siran ɲini. Nji. Naamu. I ka baw dun. N kɔrɔ. Kaba ɲɛma in koyi. N kun y'u labɔ, nka n seginna kun y'u ladon. Baasi t'a la, nka N kɔrɔ. Naamu. Ne ko, I ni Sali ye ɲɔgɔn ye wa? Sali wa? Kosɛbɛ kɛ. Awɔ. Ne ni Sali ye ɲɔgɔn ye bi. N kɔrɔ. Kuma dɔ bɛ Sali da. O tɛ kuma ɲuman ye dɛ. A lajɛ I ka kuma a fɛ. N'o tɛ, a bɛna kɛ fiɲɛ ye an ka balimaya la. Nci. Naamu. E de ta kun jɔrɔ bɛn na. Nka ni e yɛrɛ y'a faamu, o y'a bannen ye pewu. Ayi. Ni ne ta fan kɔni don, o jɔrɔ k'i ni minɛ fiyewu. Ne yɛrɛ de bɛ ka siran e ta la. Nka I jilaja I ka kuma a fɛ. Sabula, maa dɔw tulo mana don I ka kuma na, o y'a don ne ye fiɲɛ da dɛ. Kosɛbɛ. N'a tɛ kɛ baasi ye,
m'a fɛ ka taa fura ɲini ka na di baw ma. Baasi t'a la. I teliya fɛ. Awɔ. Cɛfi, samiya in tagacogo yɛrɛ, a tagacogo ka fisa dɛ. Sunjɛ. Naamu. I kɔni kana don ko la ka tila ka bɔ ni ye sa. Cogo di? E kɔni t'a fɔ k'e taara fɔ Sali ye k'a fɔ ko an bɛ ka muso ɲini an dɔgɔkɛ de. Cɛfi, kana kala bila n tolilen na dɛ. E de y'a fɔ. Ayi, e de y'a fɔ. E de y'a fɔ. E kɔni de y'a fɔ. Ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na, nin ko in ye fiyɛlɛ de ye. N'a kɔni ko b'o cogo la, an k'an kɔlɔsi. N'o tɛ nin bɛ cɛbakɔrɔ fɛɛrɛ dɔgɔya dɛ. I y'a faamu? O ye tiɲɛ ye. An ka dusu. Ayiwa. N'o tɛ, a ma nɔgɔn koyi. Ɲagale. Naamu Basi. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Ça va. Sunjɛ. Naamu. An y'a fɔ cogo min, an b'a kɛ ten. Baasi t'a la. Ka se ni ɲuman ye so. Ɲagale. Naamu kɔkɛ. Na yan. Kɔkɛ wuli yan. Ɲagale. Naamu. Yalima e bɛ ka yala ka taa fɔ mɔgɔw ɲɛna de ko ne dɔgɔkɛ kun kan k'e de furu wa? Ne furu ni kanu. O kuma ma tɛmɛ ne ni mɔgɔ cɛ dɛ. Mun de kama Sali bɛ ne lajɔ ka nin kuma sugu de fɔ ne ɲɛna? N kɔnɔ n ka sigilan taga n'a ye. Kɔkɛ, Saliko in a ɲɛfɔ n ye n k'a faamu. Saliko in yɛrɛ la ne tɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ n siso kɔnɔ bilen. Furu ye latigɛ de ye. N'o tɛ, ne kun kan ka Sali de ta. Nka ne y'a faamu. N y'a dɔn k'a fɔ ko kuma ma tɛmɛ ni Sali cɛ. T'i ka susuli la. N'i ka kuma faamu. Pai. Tene. Nam. Mun bɛ k'i yɛrɛ de ɲini. A mɛnna ne ye kangari da ɲina. Nka ni sɛni ma kusi mɛn, a bɛ paraw mɛn. Bura, kɔrɔ tɛ hakili la k'e fila ne de ye dɛ. Tiɲɛ don, ne filan t'i ye. Nka e fana bɛ ko min na, i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔɲɛnama tɛ abada. A man kan hɔrɔn ka ɲamakala kanu. Bura, hɔrɔn, ɲamakala, an bɛɛ ye mɔgɔ de. An bɛɛ ye mɔgɔ de. Nka e b'a dɔn ko in tɛ ko ɲɛnama ye. I bɛ ko min na, n'i m'a dabila, n bɛ ci lase maakɔrɔw ma. Bura, sabali, a dan ye nin ye, n tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tugun. O dagadi dɔn. Sunjɛ, i ɲɛ bɛ dɛ, an muso filɛ, ko caman ka d'an ye, ani ka ko ka ca. Kosɛbɛ. A ka d'an ye fɛnɛ, fɛn caman de ka kɛ an ye. O ye tiɲɛ. Nka n'i ko k'i bɛ anw ni ka ko bɛ kɛ, i bɛ kɛ an ma jugu ye. Kosɛbɛ. N bɛ min f'i ɲɛna, i janto i yɛrɛ la. Baasi tɛ. Ne ye ka kɔrɔfɔ faamu. N b'i fo i ka ladilikanw na. Diyara n ye. Sunkalo. Naamu. Ne ɲɛna u b'a fɔ ko kɔnɔ mun ne kelen ko le bɛ pan ni ɲɔgɔn kama ye. O ye tiɲɛ. Ko maa b'i tagama ɲɔgɔn sɔn bɛɛ ta f'a ka cɛɲa. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Nka e ka kuma in bɛɛ laɲini bɛ jumɛn de dɔ fɛnɛ? Sunkalo, ne ni Sunjɛ ka ko ye a dogolen mun bɛ jɔn na dugu kɔnɔ. Bɛɛ tun b'a kalama. Dugu bɛɛ. Nka Sunjɛ de ye ne to yen
ka taa muso wɛrɛ ta o man tɔɔrɔ koyi ko n'a kɛcogoya e tilara ka taa muso ɲini i b'a la taara muso ɲini mɔgɔ min tɔgɔ ye ayi n t'o yɔrɔ kalama taara muso in de ɲini k'a bɛna muso in di a dɔgɔkɛ ji ma sisan ko in selen ɲɛfɛ a nana ko in de yɛlɛma ka k'a ta ye Sali ne kɔni hakili la jɛgɛ mana bɔ Fuseni ka jɔ kɔnɔ ka don Lasinɛ ka jɔ kɔnɔ o kɔni tɛ kojugu ye filaninw ba kɔni na naduman tobi o kojuguma yɔrɔ y'a la jumɛn ne y'a dɔn k'e bɛ ne jaabi nin la ne b'a dɔn pɛrɛ sunkalo ko e bɛ ne Sali jaabi nin la nka a muso ko a mana kɛ kɔlɔlɔ mun ye a kɔlɔlɔ tɛ taa k'e sunkalo da a tɛ taa ka nji da wa a tɛ taa ka sunjɛ yɛrɛ fɛnɛ da i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ye kɔlɔlɔ ye 100 tɛ bɔ nin na ni Ala ma i ni cɛ o cɛ ka dilan latigɛ i kɔni kana n'a fɔ k'i bɛn'o da mɔgɔw kun ne ko ne ye min mɛn bi e y'o mɛn yan e dun ye mun mɛn tuguni Sali kɛ Sunkalo o kuma in bɛ munumunu na dugu kɔnɔ a mɛnna e kun t'o kalama wa ayi Sunkalo ne siran bɛ dɛ ban jɔrɔlen don fɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i siran kun bɛ wa i jɔrɔ kun bɛ wa n ka siran tɛ n yɛrɛ ko ye koyi n sirannen don ɲagalen de ni ɲagalen mana ko in faamu a bɛ sɔn ka fiɲɛ don an ka balimaya la dɛ ko ne ye tiɲɛ sabu muso ni cɛ tɛ kelen ye nka ko in ma e yɛrɛ tɔɔrɔ wa Sunkalo e ye ne teri de ye sa e kan ka ne dɔn ko in digi bɛ ne la ka se cogo min na e b'a dɔn pɛrɛ an ma kɔlɔkɔlɔ kɛ ɲɔgɔnlenko la nka n t'a fɛ k'o de yira mɔgɔw la i kan k'o yɛrɛ de kɛ maa kɔrɔ y'i kɔrɔ de ne kɔni bolo ne ma muso dɔ sɔrɔ ni ne kɔrɔ y'o sɔrɔ o kɔni ye Ala ka latigɛ de o bɛɛ y'o kelen de a b'an ka du kɔnɔ ko in na juguyama yɔrɔ ye yɔrɔ min ye dɛ kɛrɛfɛmɔgɔw ka kuma de bɛ caya i y'a faamu cogo min na ɲagalen tɛ n'a faamu ten i y'a fɔ cogo min muso ni cɛ ka dɔnni tɛ kelen nka i kɛcogo dɔn n'o tɛ n'i nana ka na nimɔgɔya tulonkɛ se hakɛ dɔ la n'i kɔrɔ mun faamu a n'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ka kuma mun fɔ k'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ Sunkalo n k'a bɛ i n'a fɔ i bɛ ne kɔnɔ de ni ne ko i ma ko n jɛ sirannen don n bɛ siran ka da nin yɔrɔ bɛɛ de kan maa n'i kɔrɔkɛ muso kɔni cɛ kulonkɛ tɛ ban n'i nana kulonkɛ sugu dɔw ta k'a sɛgɛrɛ n kɔrɔ kana k'a kɔnɔ ko dugulamɔgɔw bɛ min fɔ ko tiɲɛ don o de bɛ k'an siran o bɛ k'an jɔrɔ kosɛbɛ n teri n dalen don i la wa n sɔnnen don i ye n b'a dɔn i bɛ se i ka kow kɛcogo la i janto i yɛrɛ la o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen baasi foyi t'a la n bɛna dɔ siri n cɛsiri juru kan sisan yaasa maaw kɔnɔ k'a bɛ kɛ cogo min na a kana kɛ ten fiyewu o yɛrɛ de ye n ka laɲini ye Sali yɛrɛ ko Sali ta tɛ keleya ye a jɔrɔba de bɛ ne la Ala ye muso dan ka keleya dan k'a tugu a nɔfɛ olu ta tɛ b'u la koyi walahi n k'a b'a fo i n'a fɔ ale yɛrɛ de tun y'a furu sira tagamana ye dɔ wɛrɛ tɛ koyi ale ma furu min kɛ dɛ nin bɛɛ lajɛlen ye o ne nɔfɛla ye nka
adamadenya bɛ kɛ ni fɛɛrɛ sɔngɔlu n kɔrɔ fɛnɛ juma ye na dɛ a co kisɛ kelen ma yala fiyewu cɛ ye muso ɲini ye nka kana ɲini ni mɔgɔ wɛrɛ kɔni tɔgɔ ye cɛya ye gindo ye a bɛna fɔ kɔrɔya fana ye gindo ye an tɛ se k'an to nin kisa in na ka kɔrɔya gindo dɔn maa t'a dɔn a y'a kɛ ka da kun kelen mun kan o kɔni ye tiɲɛ nka ni kɔni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dugu in kɔnɔ yan nin ye ne fɔlɔ ye k'a mɛn nka a tiɲɛni tɛna bɔ an ka du la fiyewu sabula n kɔrɔkɛ ka di n ye n kɔrɔ mun ye se yan bani Madu basi t'u la kɔni Ɲagalen baasi foyi tɛ so ba bɛ yen maa bɛ yen o diyara n ye Ɲagalen naamu i ɲɛna i ma ne diya dɛ mun de b'i la n kɔrɔ foyi de tɛ n na n cɛ bɛ n fɛ wa balimaw bɛ n fɛ basi foyi tɛ n na yan diyara n ye nka ni ko o ko i tɔɔrɔ walima ni fɛn kɛr'i la min ma bɛn i ma i bɛ ci bila a ma n kɔrɔ musoya kɔrɔ de a ka k'i la a ka f'i ma wa i k'a bɛɛ kun a fɔ fɛn fɛn bɛna kɛ ne na yan nɔ ne bɛna se ka t'o bɛɛ fɔ aw ye n y'a faamu komi nakun tun tɛ yan ko ye n bɛ fɛ ka fɔli bɛɛ la ka tɛmɛ i t'i burankɛ kɔnɔ ayi nka nin bɛ segin n bɛ segin yan fɛ baasi t'a la n y'a mɛn ni burankɛ na i bɛ n ka foli fɔ a ye n y'a mɛn n b'i ka foli f'a ye ala ka se ni ɲuman amina n kɔrɔ hakɛ to dɛ a kɛra di n kɔrɔ ne yɛrɛ kun mago b'e la n'a tɛ kɛ baasi ye n b'i lamɛn nka n'i donn'i gasi la i ka yafa n kɔrɔ kuma min bɛ ka fɔ dugu kɔnɔ yala tiɲɛ de don wa o ye mun kuma ko aw ye ɲagalen ɲini ni ne tɔgɔ de nci o ye bele si manamanakan ye ayi ne m'a dabɔ kɛlɛ kama n b'a fɛ k'a tiɲɛ dɔrɔn de dɔn tiɲɛna i fara i filila dɛrɛ n kɔrɔ n ka laɲini t'o ye fiyewu kuma in bɛ munumunu na dugu kɔnɔ n ko n b'i ɲininka yaasa n fɛnɛ ka se ka n kuma cogo dɔn ka danaya sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ dugumaw ye min fɔ dar'o la kaban koyi ayi o t'u ka bɔ i da n kɔrɔ ne kɔrɔ de ye ye o ne t'i labila fɔ ka min kɛ nka a ka di n ye de i ka tiɲɛ fɔ n ye ne t'i jaabi ne ko ne y'i bila ci min na a ɲɛnabɔra de yan awɔ a ɲɛnabɔra babilenko k'a yɛrɛ bɛ tila ka na baasi tɛ o de tun ye wele kun ye ne bɛna Sali maa tɛ fa to dɔ la nka i b'i sigi kuma jateminɛ i bɛ ka nin kɛwale in ta ka sunjɛ sɛgɛrɛ mun kelen pe de la e ye muso de ye wa ɲagalen ye muso de ye ni sunjɛ ma se k'e furu n'a ye ɲagalen furu o tɔɔrɔ bɛ min ne de bɛ e ɲininka mun na i ye sunjɛ dɛmɛ ka nin ko kuntan in kolokolo ne ye e faamu koyi keleya de bɛ fɛ ka e ɲɛ f'i ye nka n'i m'i kɔlɔsi i tɛ ninnu ka furu sa dɛ i bɛ n'u ka balimaya de fara maa bɛ jɛ kɛ maa dɔ fɛ o t'i jɛ kɛ ɲɔgɔn ye o tuma i bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ye jɛɲɔgɔn jugu de ye wa kosɛbɛ ne cɛ f'i ye n ka baara de kɛ koyi ne kan ka min kɛ
I y'o de kɛ. Cɛfin e bɛna kɔrɔtɔ o a ma daminɛ fɔlɔ koyi nin ye daminɛbali daminɛ de galon ni namara mana bugu min jɔ tiɲɛ de b'o ci mun na aw bɛ taa galon tigɛ ka muso ɲini ni n di tɔgɔ ye jɔnni kelen bɛ de y'o f'i ye aw y'a fɔ mɔgɔ minnu olu de y'a fɔ ne ye ko bɛ dogo dugu in na yan Sali. An ce ji. Aba, Nyagale? Na'am. Kor bashi tina. Bashi kenan. Aba. Adun kɛra cogo di? A ma kɛ cogo la. Nyagale, ne yɛrɛ kun b'a fɛ k'i ɲininka o. Ne ko, mun de b'i la? Ji, foyi de tɛ n na. Ayi, o tɛ se ka kɛ o. I fari fagalen don, I walawalalen tɛ ten. Ne kɔni m'a faamu. Mun de b'i la sa? A fɔ n ye. Ji, e yɛrɛ b'a dɔn sigi kura don. N bɛ fɛ k'an dege a ka du taabolow la, tabiyaw la, o n'aw minɛcogo ɲumanw na. O de bɛ k'an fari faga kan. N'o tɛ, foyi tɛ yen nɔ. Nyagale, o kun tɛ jɔrɔ kun bɔ. Anw ye maa fila dɔrɔn de, an man ca. Anw minɛcogo, o man k'e kamanagan. Ka d'a kan, an si ka ko man gɛlɛn. Min bɛ k'i sɛgɛn, ne b'a dɔn. Nka dugumɔgɔw tɛ yen nɔ. Kulo jukɔrɔ kuma lamɛnni, o de b'i kan kosɛbɛ. U bɛ kuma minnu fɔ, ani tiɲɛ bɔlen don, nka u cɛ ka jan i n'a fɔ jɛgɛjalan ni baji. Ji, ne de b'a fɛ i kana mɔgɔ kuma lamɛn kɛ. N'o tɛ, u bɛna fɔ ko ne bɛ ka du fara, ka sɔrɔ o ma kɛ ne tile kelen ka layɛli. N y'a faamuya. I ko ko tɔw mun na? Awɔ. Baasi tɛ. An ka taa. Koke, cɛ tɔgɔ de k'i cɛ ka bɔ n kɔrɔ. E terikɛ ye mun kɛ Sali la, a ma ɲa. An ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ, a ma ɲa. I bɛ fɛ k'a fɔ k'anw ye min kɛ k'a ma ɲɛ de. A ma ɲa Koke. Aw de sɔnna ka taa ko dilan, ko min n'a ni tiɲɛ bɔlen tɛ. Matu. Naamu. N'an kun m'a kɛ tan, a tun tɛ ɲɛ dɛ. N'i y'a mɛn musoya, fɛɛrɛ de don. Wa n'i y'a mɛn cɛya, fɛɛrɛ de don. Aw bɛɛ lajɛlen bɛ Sali ka jamanaya dɔn dugu in kɔnɔ yan, a n'a ka dafara ɲɔgɔn. N'an kun ma ko in dilan ni ci tɔgɔ ye, an sera yɔrɔ min na, a tun tɛ se yen dɛ. A y'a kɛ ka da o de kan. Awɔ. Y'a dɔn aw muso, aw tɛ se ka gindo mara. N kana nin kuma mɛn maa wɛrɛ da dɛ. N'o tɛ, a ɲagalenko bɛ fɔ ye. Kɔkɛ yɛrɛ kɔni. An tile. Nse. Nyagale. Naamu, Sali. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ. Baasi t'i la kɔni. Nse. E yɛrɛ dun? Tɔɔrɔ sen na. Nse. Nyagale. Nyagale ye muso ye. Nka Nyagale i b'a kalama k'i ye hɛrɛba de tiɲɛ ne ka diɲɛlatigɛ la. E yɛrɛ ye muso de ye. I yɛrɛ k'a jate minɛ dɔrɔn. E ni cɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. San caman. Tile kelen k'o ni muso wɛrɛ bɛnna la k'o y'o furu. A tɛ bɛn i ma. Ne ni Sunjɛ ta kun b'o cogoya de la. Sali, i ka o kuma ye tiɲɛ. Nka n b'i deli, n'a sɔrɔ ne de donna i n'i ka hɛrɛ cɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na, i ka yafa ne ma. Nka ne kɔni fɛ, n'i bɛ mɔgɔ jalaki, i kan ka Sunjɛ de jalaki. Barisa ale de taara ne nɔfɛ. N y'a mɛn. Nka n bɛ mun f'i ɲɛna, kana sɔn ka tugu nkalon kɔ abada. E yɛrɛ b'a dɔn ko Sunjɛ n'a terikɛ farala ɲɔgɔn kan ka taa e ɲini so k'u bɛna i d'a dɔgɔkɛ de ma. Tiɲɛ wa nkalon?
O kuma in ye tiɲɛ ye. N'i y'a ye o y'o kɛ kɛ, dugu bɛɛ da bɛnnen don a kan ne k'i ka farin wa k'i ka ko ka gɛlɛn. N'o tɛ Sunjɛ ni ne somɔgɔw kumana o. Ne ka ɲi ka di Sunjɛ de ma. Ahan. N y'a faamu. Ne bɛ siran yen. I nana. Ne y'a dɔn k'i bɛ na. Sali, ne tun bɛ kɛ ka ko bila yɔrɔ yɔrɔ la. A tɛmɛn'o bɛɛ kan. O ye bi ta ye wa? Sunjɛ, i t'a kalama ko ni cɛ ka di muso ye, a bɛ ko dumani caman de k'a ye. Nka n'a nege bɔra a la, a bɛ bɔnɛ da a tigɛ kɔnɔ ka tila k'a yaala diɲɛ kan ye. E m'a fɔ ko muso de ya? Muso ko de ka di o tɛ? N b'a kɛ sukoya y'i bolo. I ma fosi y'a la fɔlɔ. E bɛ ka kɔrɔta ka na fɛn min ma daminɛ fɔlɔ. Baasi tɛ. Ne kan ka min kɛ, ne yɛrɛ b'o dɔn. Ka fiɲɛ k'i yɛlɛn so ye.